balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bo Mali konana munu bi kan lame jamana fan jamana kononi jamana ko ka ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Manila Bamako 24 min be na be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya soro betali ka jeje sarila ale bi ka bara bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ni ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekene kan odega ga be kuna fonu lo sotwa bi araba mina benembe na darasa kalo tana e octobre kalo e bio kleworo e ka be bafla ani mo gade kele sama farafingalo mime ni ya sordo be wele ko do makono ambala na ka fo jate la bio kle mo ani kono to e san kalo flana do hijira samba kele kemenani ani binani saba sando dugo de bi ke alaka nyeka dama bakurumba fola be kuna fonu fle kawlana ka fanga jamana kona na mi wuli ga keba wi marfatigo olobu so marabulu chamana kiranena segu marabulu kiranena katanyono marabulu konena kuna singo kana kunungo fe goma kura jacope surasu daga yoro mbe marfatika utumbe yo ko kera choko jibla kuna fune nye folikula kunungo fitri wati jabali kan krefe yoro mbe na be wele ko busu daga moto tikude na ino marfatiko kana ira ka foko ka boye kuluba fe ka yoro ngu tai kuna fune nye folikula anga jamana konena bi ma uchaya be malini France jamana ni nyonje o ko be choko jibla kuna fune nye folikula la kana balia bi mi e kado ka fo jene marabulo kona e marabuko ka fe na manya ka fo doga franya ngona na ulike do kungera jamana la kana ba fe avion na kaseka ta ulike do ke o yoro la o kera sibrido u e kari blada ma jadi wala tikela ma ndene u kala ka se kana ino ko kera to na kuna funo yenye foli kula nurune bi kuna fula papa be ka fara kuna fone wero bina farana la so mabala kana dinga fe abla klubali ala ka nye ka dama ka foli da umaka ka to ina fali bi mi e kado ka fo murai u banka na kuswe ala fialentenga anya foto ko ni ala sunama femi laidu e kaseka to kene ka ku dafa masara mani ku sekanyi kuna fono amba da mene kala dan ka fo mi ka do ka fo kuna sinini kana kunungo fe kamini de ndo kana kunungo tarata fe surasu daga yoro mimbe ni ya suru be goma kura ko fe na wele ko jacope marafachu ko ni ndurula e ko so kandene ko la fo kana kunungo tarata la anya wuliga do tanika nyingali takanye surasi la kamunu mo yoro la uyaira na ka fo ko wuliga do mimbe sinani ala sunama kwa kunde dore de kaseka lakana ku sobati kube bara ula ni klakera wati mina kubu stroka nyefoli kanyi ambe femi fo ya rabi ala ka ka sangorota yi ka ke ngorota yi kanye sanga jamana basigi la fiama nambura yi ambala na ka fo seke asherinda yi chei kata sigi se kulukulu sanfe ka fo kabi shede mi mabo abo kuno na ka tigera yi kulukulu tigela de mi ka do ka fo jabali kan krefe choi wulige do kera kanye si flakoko ni ma flakoko ni jabali kan be fla nyongore kilo fladron ambala ka fuya jene baye utara kata fuye ku ka wuli ay sheda ume masor la munu be nulu ayira ka fuka furu wati mina jari wala tigama ko ku ka wuli uye kuna fondi la kana ba ma jabali ko la kana ba ko nuko kaka wuli ke o kuma utemena ya o kofe uye flako ko ni wuli le minke kunu go fitri da fe kuna funu ya insoro fambala ile fe ko moto tigude na ko ni dagala o teka faka ko korona da we getro kirada yere de kana ni moto we fitri wati kana fuye kuka wuli ku uti de la jando mara kuka wuli ka boy kulubu na wuli ka jominke mara inko na kwatna dogo mashila o bajira bela yilela kafo no sabatira ni wuli ka joma seka ko kumbe femi ka do kafo o yora ina ube godro kwani ka tigaye nuye ko ni daga no sorla ka mene manu no fe o e dogo free kata se lere sra fe sra o sra bitame kata nampala favela fe o sra ko no yando mo jatiya dile jadi wala tigla maudema fem before ningeka fitiri da fe ni jole to ayoro la ibi jabali kan wa ma ba to jabali kan ibi mawuye ni yoro ina ali yoro jande ka klaka ningeka ta ma tamanga fola ye kunu wa ebo kamana kwa kusebe daga konna na ulumu na ka chiko dinga ulu ye mi fo mi e chimi woni seru ma ulu ko mi no wala ka wuli ga do taka boye gele ko ni o kana se ko lu soro sigid nun konna na ame femi fo ma nyema we u ka fere betika ni yoro ku jando ala kusebe bi ma jade wala tikela ma bulani yoro nu no fe nu ma fere tika ka se ka ni yoro nu ka se ka lakana ko ni sabati choko beka o dabe la gela mi be na serale mbaje o gele ya kubeju anga jamana na kerani na marado nun konna na medugo ke ala ka basigi lafia ni ko sabati namburai ambalo na ka fo kunungo kurumari kona na kerani na grobo transport ni ya soro ni grobo fura mo wa gele jinga la grobo dobe masna dobe dogo free kerani na kurumari buluka o jabali tai ka do ka fo kunungo
u bɔtɔla Bamakɔ kɔnɔna ni ka taa u selenkɔrɔ yɛrɛ kɔ dɔgɔ feere dugu min bɛ yen n'o ye jira yɔrɔ ye ko mobili pinɛ cira k'a to boli la maa minnu tun b'a kɔnɔna jiginna n'u ye Kanarɛ kɔnɔna nka fɛn min kɛra la nisɔndiyakoba ye kunkolo kan ka to fɛn min na ni dɔ yɛrɛ ma to la banfula k'o ye ala tan n'u ye ko mobili kɔni bolila ka don ji cɛra de ka taa jɔ kanali kɔnɔna nka i ka dɔn min kɔni kɛra la nisɔndiyakoba ye ko maa si ma ni to a la wa ma kasara an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala kasara a finma na jɛma yarabi ala k'an kisi a ma an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Faransi jamana o ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni kɛlen bɛ patikoloma ɲɛjugu bɔnna ye dɛ k'u sɔrɔ k'an ka minisiri ɲɛma taara kuma minnu fɔ diɲɛ sɛgɛnnaani ka lajɛrɛ kɛnɛ kan k'a fɔ gɛlɛya mun b'an ka jamana na o bɛɛ nin dɛ Faransi ma kumaw cayalen bɛɛ an b'a lɔn k'a fɔ ko jamanatigi kuma min fɔ an ka jamana ma n'o ye Emmanuel Macron ye o kɛlen kɔfɛ an ka minisiri min ɲɛsɛmɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔli ma n'i y'a sɔrɔ Abdoulaye Diop ale ye wele bila Faransikɛ ka lasigiden ma k'a yira la k'a fɔ ni kuma minnu fɔra ko nin tɛ jɛɲɔgɔnya kuma ye Faransi jamana ɲɛma fɛ ka fɔ an ka jamana ma u ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ u ka jisuma k'u koli ji la an ka jamana fɛn b'a kɔnɔna bi n'o ye gɛlɛya ye da ser'o de ma u bɛ fɛn min fɔ ni jɛɲɔgɔnya sira b'an cɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen k'o sira minɛ a ka kɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ min b'u fɛ ani wulikɛda min b'a la ka taa u fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma k'o tɛ bila e ka dɔn bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna na dɛ an b'a la ka f'u ye ɲɔgɔn ye u y'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma u bɛna fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ basigi lafiya ka se k'o sabati jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ o bɔlen kɔfɛ min ye ka dɔn ka f'u ka kɛlɛtigi min ye n'i y'a sɔrɔ i ka kɛlɛbolo ɲɛma min n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Laurent Mission ale ni an ka jamana kɔnɔna min y'an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Sadio Kamara olu ye ɲɔgɔn ye Laurent Mission da sira ma u ko n'Ala sɔnna ma olu kɔni kɛlen bɛ k'u yɛrɛ bila Mali kɛlɛkɛcɛw ka bolo de kan ni Mali mago jɔr'u la fɛn o fɛn na surasilakaw a kɛra avion ko ye o a kɛra an ye nafaranga o an ka taa kɛlɛ kɛ k'u labɛnnen bɛ wa k'olu tɛna fɛɛrɛ foyi tigɛ i n'a fɔ a bɛ ka fɔ cogo min na ka se ka Mali kɔni segi basigibala minɛ kɔnɔ ko n'Ala sɔnna ma o baara t'olu fɛ wa o tɛn'o kɛ wa u bɛ Mali kɛ bila la ni Mali wele su ni tile k'u labɛnnen bɛ ka an dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ wa u nan'o de kama wa k'u b'o baara la wa ni Ala sɔnna ma k'a bɛ misaliya di ko tasali tɛ yɔrɔ wɛrɛ n'i y'olu lajɛ bi gɛlɛya minnu bɛ yen k'i ka dɔn k'olu ni Mali kɛlɛkɛcɛw ka baara bolo ni ɲɔgɔn bɛ ka baaraw kɛ wa hali bi olu b'o sira kelen kan maa caman ka fɔ la ko wulikɛjɔ minnu kɛra dɛ k'o de kama Faransi ɲɛmaw b'a la ka nin kuma ninnu fɔ nka a mana kɛ cogo cogo a mi wa foro nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ye dɔ ka ci kɔnɔ anw ka jamana basigi min n'a fɛ sira o sira fɛ Ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Maribugukaw fɛ Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na wulikɛjɔ kɛbaaw nana daminɛ ye jumadon u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na o kɔfɛ an ka lakana tigilamaw nana sibiridon ni avion ye n'a ye kunnafoni d'aw ma sigidalama dɔw ka sira la ko cɛnniba kɛra u ye ka dɔn k'a fɔ kari bila ntɛnɛndenw tilala ka na tuguni jadiwala tigilamaw yɔrɔ kelen ninnu na ye yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Yakuba Keyita b'an bolo nin waati na ale ye yenga ye an ka lamɛn Yakuba Keyita ka bɔ Maribugu ne ka baara ye sɛnɛ de ye an kɔni bɛ marifa le ta an ka sigida la k'an yɛrɛ lakana Yakuba an ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon jadiwala tigilamaw taara firi Maribugu kan u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na o jumadon kelen o dugusajɛ sibiri Mali lakanabaaw taara yen ko maa caman bɔnna nin na jadiwala tigilamaw la k'u ye dimanche bila d'a ma ntɛnɛndenw k'u tila ka na aw ka dugu nɔfɛ kokura o kuma ye tiɲɛ ye wa tiɲɛ don a kɛra ne yɛrɛ tun bɛ muguda la yen mobili fila fana b'a la mobili kelen bɔla mɛn fɛ ka na kelen bɔla an dɔgɔsa kote fɛ ka na bɛn n'an ye ka so kɛ tiɲɛni kan kun u kɛ jandalaw ye jan kelen da an nana se jan ma u ye mugu wurana an y'an jiji u fɛ an y'o jan wura an taara se jan filanan ma an y'olu tɛmɛ u ye mobili wele ka n'an kunbɛn k'an ti don an ka dugu la a ko sen fɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko mɔgɔ dɔw ni tora aw la o ye tiɲɛ ye wa o kɛra tiɲɛ don mɔgɔ fila ni tora la jogibatɔ fana b'a la maa minnu ye wale k'aw na an fana cɛrigu la a kɛlen an y'a lase Mali lakanabaaw ma u nana avion kɛ ka baara kɛ ka segin ntɛnɛn u tilala ka segin ka na an ka mɔgɔw kunbɛn tuguni o y'an kamana gan kosɛbɛ min kɔni bɛ ne fɛ an kɔni bɛ Mali finitigiw le ɲini u kana an ka dugu lakana n'o tɛ u digira anw kɔni na dɛ anw tɛ se ka don kungo kɔnɔ u bɛ ca kungo kɔnɔ kojugu n'a ye an ko ma faamu ntɛnɛn fɛ u tilala ka segin ka na tuguni o de y'an kɔni kamana gan anw b'an ka dugu la yan etigi sen ta ka dugu sago sibiri ɲɛ kelen ni nɛgɛ min kunbɛn o y'an kamana gan kosɛbɛ fanga tigilamɔgɔw ka ko in na o tuma jadiwala tigilama ninnu yɔrɔ dɔnnen don wa u yɔrɔ dɔnnen don hali sisan ne yɛrɛ sigilen bɛ bili sanfɛ n bɛ garidi la u bɛ yɔrɔ yɔrɔ sisan ɲɛ b'a bɛɛ la an kɔni bɛ wele k'an bɛ di fanga ma an kɔni bɛ k'an yɛrɛ ɲini an bɛ Jɛnɛ o de y'an ka sugu ye ntɛnɛn in tɛmɛnen kɛla anw sugu duurunan tɛmɛna ntɛnɛn don anw ma Jɛnɛ sugu sɔrɔ ka jɔ foyi t'an kɔni bolo yan fɛn t'i don an kan fɛn t'i bɔ an kan degun dan don ne b'a fɔ diɲɛmaɲɛ n'u bɛ dɛmɛ don an na cogo min ka dɛmɛ don an na ten an kɔni dɛsɛnna an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yakuba Keyita kan ye k'u bɛ kan ɲini an bɛ fɛn min fɔ jamana lakanabaaw y'u ka wulikajɔ kɛ hali bi ka lakana in k'a dili dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ye tɛgɛrɛ fu ye siɲɛ kelen i bɛ tila k'i sigi ka kasiw bolo siɲɛ caman u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ basigi ni lafiya ma ɲɛmaw k'u hakililaw sigi sen kan n'o tɛ olu ko bɛ ka kan ɲini Jabali mara ta min fɔlen fɛ o ye kan dawoloni de ye
hali ni jɔ yen nɔ ɲɛ b'a kɛbaaw la e ka dɔn u bɛ ka tila ka dugu dɔ wuli ka tila ka n'u jɔ ko dugu wɛrɛw ka wuli tuguni o ko tɛ dugu la wa kunnafoni bɛ cari foyi ti bɔ a la an bɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ bɛlɛ tigɛ jamana in lakana n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi an ka jamana tɔ ye sibiri de y'an bolo ala ka an ka jamana basigi lafiya mɔgɔ bɔ min na hali bi ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ bi Masina marabolo kɛrɛnkɛrɛnniyara Kolongo laminiw na Maniɲɛ Jadisu tun ye wulikajɔba dɔ kɛ ye n'a kɛra u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na o kɔfɛ u ni Mali sɔrɔdasiw kɛra ɲɔgɔn na nka o waati tɛmɛnen ni sisan cɛ a kow de bɛ cogo di donsow ka ɲɛmaa min bɛ yen nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na n'o ye Seni Jara ye an ka lamɛn. Ne ye Seni Jara ye ka bɔ Lutankura donso minnu bɛ Kolongo mara sa ne y'u kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Seni Jara bi bi na Kolongo marabolo kɔnɔna bilama bɛ cogo di? Kolongo marabolo gɛlɛya kɔni an t'a fɔ a banna nka a ko dɔɔnin don fɔlɔ kabini mankan fila tɛmɛna an fɛ yanna donsow ni Jadisiw cɛ ani sɔrɔdasiw ni Jadisiw cɛ a tɔ kɔni kɛ dɛ kadi kolonba ɲɛjugu bɔ na nka si kɔni sɔn tɛ se si ma fɔlɔ. Si sen tɛ si ma nka an n'u bɛ ɲɔgɔn ye wa? Mɔgɔw kɔni bɛna fɔ an ye an b'u ye u bɛ ɲininkali kɛ k'u y'a mɛn ko donsow bɛ lutan ko yala tiɲɛ don wa u y'a mɛn dugu dɔw donsow bɛna bɔ lutan bɛ segin k'u b'o kalama nka ka anw ni ɲɛ kɔni ɲɔgɔn ye hɛrɛ kɔni tora. Mun kɔni ka kan ka kɛ kabini bi tɛ an baara k'o kuma fɔ jama de ka kan ka wuli dɔ yɛrɛ bila sen kan sisan kisɛ nin baara in n'o tɛ an b'a kalama u bɛ munumunu minnu na malo fɛn o fɛn bɛ kulo da in na ni wuli dɔ kɔni t'a malo n'u sira kɛ kan hɛrɛ la u tɛ gosi hɛrɛ kɔni na an ɲɛ b'o fɛɛrɛ wa u ye malo jini daminɛ ɲɔgɔn fan fɛ an b'o kalama bon anw yɛrɛw ka mara kɔnɔna yan yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen k'o ka surun anw na ka taa ɲɛ da ninnu fɛ fo ni donsow den na maa min kɛ n'o tɛ dɔ kɔni bɛ segin a kan k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ yen n'i sera k'a kan kɔni a gosila tɛ kɛ hɛrɛ. Kɔsa in na ka kɔn 22 septembre ye donsow ni jamana ɲɛmaaw sigira a bɛnna mun kan. o sigi mun kɛra alihamudulilayi hala n'a mɛ kɛ kɔni kibaru duman kɔni bɔra a la sabu ani jamana ɲɛmaaw sigira ni élection fila yɛrɛ tɛ élection tɔ fɔngɔ bɛ Mali kɔnɔ hala élection kura minnu kirera a bɛɛ donso ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen an minnu sigira Bamakɔ an ye tile fila ɲɔgɔn ye de kɛ an y'a jira jamana ɲɛmɔgɔw la anw tɛ fanga ɲini anw tɛ fanga nankari an bɛ fɛn mun ɲini anw k'an faso de faso in na n'an m'o sata baara ala bɛ bɔ a la n'o tɛ k'a fɔ anw n'an faso in bilama ye an kɔni sigi tan an t'o kɛ nka an t'a fɛ k'u jɔyɔrɔ minɛ an m'a dabɔ o kama nka an y'a kanu an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana gɛlɛya min bɛ yen a ka se ka bɔ bolo la an bɛ se k'a fɔ an ye nafa yara bi y'a tile naani ye jɛnɛ yɔrɔ la a fɔ yɔrɔ ma ko Maribugu an fiɲɛ ye baara min kɛ a y'an nimisa wasa wo kɔfɛ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ hala naani sɔrɔdasiw ma fara ɲɔgɔn kan an ye jɔyɔrɔba kɔni an n'u cɛ gɛlɛya kɔni na bon an ka laɲini yɛrɛ don sini ma an ka se k'an tɛgɛ da ɲɔgɔn ma bon fangako ye fɛn ye tant que papier de ma bɔ k'a jara a tɛ k'a fɔ diɲɛ kɛra n'a ye nka an ye laɲini kɔni k'an k'an tɛgɛ da ɲɔgɔn ma an ka se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye an bɛ kuma gɛlɛman yɛrɛ mun na fɔlɔ ka hali bi jamanaden bɛɛ an k'an tɛgɛ da ɲɔgɔn ma gɛlɛya ye mun bɛ yen anw ta siri tɛ siyako la dɛ a siri tɛ filako la bamananko tɛ bɛlako tɛ maa o maa ne de ko k'e bɛ ɲɛ ne fɛ na an ka jɛ an ka sigi ya maa o maa ne de k'i bɛna gɛlɛya ta ka sigi jamana den kɔni kan k'i bɛna gɛlɛya se an yɛrɛ kɔni ma o mini bɛ bamananmaw o bɛna dugutigimaw o bɛna alimanumaw o bini bɛ maa siya o siya kɔni ma anw b'o ban kɛra an t'aw kɛ sigi sigi kɔni kɛ an kɔni sigi b'o kan kelen k'a di bɛ bɔ a kan. A ka yɔrɔ la an ye kunnafoni sɔrɔ dugu dɔw kun wulila ka ban yalima wulili in bɛ senna wa walima dugu minnu tun bɔr'u nana olu seginna ka na sigi de. Dugu si ma sigi kɛ n'an nana ala sira maninjɛ ka dɔw ye wele olu b'a fɛ ka bɔ n'u ko baganw yɛrɛ ka taa yɔrɔ dɔrɔn an y'a jira k'a fɔ komi musow don olu siranna u bɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔrɔn u kan k'u kalifa u b'a fɛ ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ an k'u taa n'a ye hali bi sanga n'o yɔrɔ in ye an y'a fɔ siyako tɛ an ka bamanan minnu bɛ yen o dɔw de bɛ ye dugulamaw yɛrɛ de jatigɛ ka taa mɔgɔw ka marifaw minɛ k'u bɛ taa di k'u b'u yɛrɛ ɲini wa a fɔngɔ bɛ baara k'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ bagan dɔɔnin de b'o fɛ n'u y'o bagan cɛ kuma de bɛ taa dugulamaa tɔw hakili suɲɛ a y'a kɛ marifaw d'anw ma an ka t'o d'u ma kɛlɛ ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ olu mago bɛ yen ko bagan mun minɛ mun fɛ yala u ka segin a dɔw kɛra marifaw taara di baganw ma segin u y'a dɔw yɛrɛ minɛ yen u ma segin wa an kɔni sigi b'a kan siyako tɛ dɛ n'a ni maa o maa kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ o baara in na i b'i ta y'i mikili kan o tɔgɔ anw t'o fɔ nka ala b'o dɔn anw yɛrɛ b'o ɲɛ dɔn. An balada k'a fɔ ni tun ye Seni Jara kan ye ka bɔ Kolongo mara la donso ka ɲɛma don Lutankura an ka jamana basigi lafiya kuma Kolongo mara tɛ dɔ wɛrɛ ye o bɛ sabati sira min fɛ ala ka jamana in bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balada k'a fɔ bi min ye ka dɔn ka fɔ Faransi jamana ni Mali cɛ gɛlɛyaw minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kumaɲɔgɔnya bɛɛ senna an balada k'a fɔ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la CNT kɔnɔna Bakari Siriki Fɔnba ale bi kuma ye bi Mali ni Faransi cɛ k'o bɛ cogo di an ka lamɛn. An b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ mercenaire tɛ Irisiw bolo mercenaire kɔni bɛ Faransi bolo
a bɛ américain bolo mais a tɛ irisiw bolo ninnu mɔgɔ ninnu minnu filɛ nin ninnu ye société privée dɔw de u bɛ baara kɛ saratiko bundakun kan bon hali irisiw yɛrɛ m'u lakodɔn kosɛbɛ mais u ni irisiw bɛ jɛ ka baara kɛ mais nin bɛɛ kun ye mun ye ko Mali taara k'a taara wariba dɔ don olu la pour que jamanadenw k'a fɔ ko wari bɛ ka taa don mɔgɔ wɛrɛ la walasa kana sarasiw yɛrɛ la kana Mali ni irisi fo ci t'a to k'an t'an bolo di ɲɔgɔn ma mais n'a bɛ kɛ a tɛ kɛ nin kɛcogo la mɔgɔ b'i bolo di jamana de ma mais i t'i bolo di mercenaire ma donc o y'olu ka lakale de parce que kɔnɔ gannen don bi u b'a dɔn k'a fɔ ko traité de coopération militaire min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni Macron y'i to a yɛrɛ ma k'i pan k'i jɔ k'ale t'a la bilen k'ale ka sarasiw n'an tɛ baara kɛ o kɔlɔlɔ de bɛ Faransi nɔfɛ ale ye waleya kelen mun kɛ a bɛ yamaruya di Mali Asimi ma bi a ka ni bɛɛ ka baara kɛ donc u bɛ ka kuma minnu fɔ ko ni olu nana ko Faransi b'a ka minɛn cɛ Faransi k'a ka minɛn yɛrɛ cɛ alhamdulilayi a ka taa ale yɛrɛ tali ka d'an ye yɛrɛ parce que ale bɛ mun de la yan a bɛ ka mun lase Mali ma n'i nana ko min kama ni jɔda ci la i bɛ taa mais u bɛ fɛ anw ka taa n'u ye sira min fɛ an tɛ taa n'o ye a kɛra irisi ye o a kɛra Algériens ye o a kɛra Chinois ye o an b'an bolo d'u ma an ka baara kɛ mais ka sɔrɔ a ma kɛ ni Mali yɛrɛ bolo tununmini ye a kɔ ka taa dɔ sara u bɛ ɲinɛ min kɔ irisiw tɛna mɔgɔ si ka jamana la ko bini bɔ Faransi bolo irisiw yɛrɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna o ko n'aw yɛrɛ kɛra cɛ ye n'a y'aw a dɔn k'aw tɛ aw ka jamana ye n'a ye min fɔ an bɛ n'aw kɛ mais an t'an ɲin don an ni Faransi ka kɛlɛ la donc sisan hali ni irisiko k'a bɛ na a bɛ na sira dɔ de fɛ n'a fɔ ma ko stabilité de la sécurité internationale o bɛ yamaruya di irisi ma ani Mali ka baara kɛ donc kuma fɛn tɛ Mali ni irisi cɛ min b'a bali k'u ka na mais sɛbɛn bɛ ani Faransi cɛ min b'a to Faransi b'i da don an ka kuma na n'o ye traité de coopération militaire ye an k'o de ɲɔni ka bɔ yen a da kana don an ka kuma na an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. an balana k'a fɔ Abubakar Seri fɔma CNT kɔnɔ ani Tuyale kan ye o kɔfɛ CNT kɔnɔ ale bɛ Adama Ben Jara ale yɛrɛ b'i da don waleya ninnu na an k'a lamɛn. nka san 9 tɛmɛnen kɔfɛ ni ŋaniyaw dan kɛnɛmara ni i tanu ni soliyo bɛ f'i ye yɔrɔ min na ni ye juguman kɛ fɛnɛ wo bɛ ci la yen o wo de bɛ ka ci bi u k'a faamu k'u b'u yɛrɛ ka résultat u b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ mais u tɛ Sogɛl ka kuma kɔnɔ o bɛ nɛni ni fɛn min na bon an tɛ ninnu dɔw jaabi maintenant ka complot international de bɛ Mali contre la Faransi ye donna janfa la Mali kɛrɛfɛ jamanaw fɛnɛ bɛ yen minnu ŋaniya jɛlen tɛ donc Mali contre la ka ɲɛsi jamana caman ma n'o kɛra doni bilali ka i ye surasi 20,000 wele ka n'i ka jamana kɔnɔ olu nana donc dɔw y'u yɛrɛ wele e yɛrɛ ye dɔw wele o kama gɛlɛya bɛ ka juguya don o don ka taa fɛ donc n'i ko bi k'i k'olu tigɛ bɔ i kan na hali an ka avion wulili o ye problème ye o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna i sinsin mun kan ko sigi ka kuma tiɲɛ don damu don mais ni jɛ ka baara ma fara kan damu ma dafa dɛ parce que sigi ka kuma min n'an y'o fɔ k'an ni yari ninnu bɛ kuma Faransi kelen ko k'an n'olu fɛnɛ tɛ kuma donc i bɛ taa sigi ka kuma min kɛ n'u ye n'u bɛ fɛn o fɛn fɔ fu de don donc n'u nana f'i ye ko bon an bɛ fɛ sariya ka kɛ jamana kɔnɔ y'anw ka tigɛ da ye misali la ou bien an bɛ fɛ Kidali ka tigɛ ou bien Nord région 3 ka tigɛ n'o ye Tɔnbɔkutu ni Gao ni Kidali i bɛna mun kɛ donc pour nous o tɛ min na an k'an labɛn an b'an labɛn cogo di an k'an tigɛ di mɔgɔ ma min ŋaniya jɛlen don k'an dɛmɛ. an balana k'a fɔ Adama Ben Jara ni Tuyale kan ye a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement Mali ka hɛrɛ olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kan dɔw kɛ ni ka ɲɛfɔli dɔw kɛ o kɛnɛ kan Mohamed Samake tun bɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ a ko ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ o ye Abdoulaye Traoré ale ko CNT kɔnɔ bi ko jamanatigi kan ka k'aw dimu gɛn ka bɔ CNT kɔnɔna de an ka lamɛn. Abdoulaye Traoré ne ye mouvement Mali ka hɛrɛ président ye mouvement Mali ka hɛrɛ jɛkuluba don parce que association caman de farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka tɔn in kɛ mouvement Mali ka hɛrɛ ye laɲini foyi tɛ anw na Mali bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min o de ye an ka tɔn yɛrɛ hakilila ye an ye kunnafoni dilaw wele ka sabu kɛ ko min bɛ jamana kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la n'o ye transition ko ye mouvement Mali ka hɛrɛ anw ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye transition in bɛ se ka dɛmɛ cogo ɲuman na cogo min ani ka dɔ fara transition ka mandat kan n'o ye san 3 k'o di transition ma walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u bɛ se ka an bɔ a gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na an b'a fɔ Asimi Goyita ye maliden bɛɛ ka danaya de b'a kan Asimi Goyita ka se k'a jɔ a ka malidenw ka baara kɛ mais min ka gɛlɛn n'a bɛɛ an b'a ɲini a fɛ a ka degré ta ani CNT président Isa Kawujimu k'a radier ka bɔ CNT kɔnɔna la parce que Kawujimu ni CNT mɛn ka bilen k'a sabu ka kumakan minnu bɛ ka bɔ Isa Kawujimu da o ti malijɔ kuma ye o la Kawujimu ye maliyɛn bɛɛ janfa a y'anw yɛrɛ janfa parce que an kun dalen don Isa Kawujimu na dalu min bɛ ne bolo parce que Sogɛl ye bɔli min kɛ l'américain ka jamana kan n'o ye sommet min kɛra Amérique Sogɛl ye bɔli min kɛ Kawujimu ye kuma min fɔ maliyɛn ɲuman si t'i to i yɛrɛ ma ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ
ko faama do ila me drogu ta ka fo kibi sogali togoya ni kuma kayina ka sabaga sogali tala mali de gacila ani mali de ngacila jamana en be niveau mina asimu nunu nana jamana soro chugome yu seko kale parce que folo dugude kumici ka be fa depuis asimu nana dugu kele maci kela la ni bi ga janfa igay mandi o kela la mali bi ga janfa ni on ga janfa yoro ti dore o e france de suno na dana on ni jadi su manga kele erkelen daw soro ko mbalo ba sura bana mais france de be kaw jamana marabolo benyama bi segana asisi konala mais élection ti se ka ke jamana kono parce que muna gudega yoro de bi ta sigi commune ni e cercle ni feuna ola amba fo élection ti se ka parce que mali yera position côté ko nyiga jamana beti bulu ki se ka élection ga yoro jolle bi mali bulu nyono mina lendo be wani mina lendo duga bugu siribala fuka se ke masina nunuma yaro andi se ka kuma ni kidali andi se ko fo yera bilo be mina lendo e ta élection ga jamana mina iga jamana beti bulu ta élection ga mi ko kono be wele wele kam min da mali maka fo mali be ka fara nyonga anga nganya nye anga mbulo di nyogoma ni transition anga deme nani échoué o mali ko bali mais nanye nan o mali kura de dile ama on mi fa sansaba de ka duma ka sika bara en ka kanye ambalona ka foni tuye Abdoulaye Traoré mouvement malika here uya foto na jamana embassy ni lafia bena sera men fe ala ka jamana emblo mene konana ni tuni kuna fondla we sigila anga jamana basigi ala ka jamana blo sera ka nambora ye asma oye smul bwe maiga ale ga tonye o ton min fle smul bwe maiga mene ko feni ga kasola denye tonne uya yire ka fo chene la ka ku ya soro menene mi ulu te jamana saria utai utse ka fo ko tere ta ka barakedenga ka menene ko ni kecho chene la ka do ka fo ko do ba ko na ru nyugo mbola uye franyonga ka tonye mai isa jaraye ale ba nyefwanye angalame kabi utkami film wani woro pour suprême noye anga sara sum dumbai ale smulu wele ka lame aya lame kunina oye avion sango ani équipement mu sano sara su ata dola kana villa yo mandat de dépôt kakan avec maison d'arrêt la Bamako mais awele ni na fait fla de mine en kono na mami fam fere mu tigara pour suprême fait ka wele ka ta ka mandat da ka ngake kasula moy en hakita la jamano kono kabini maliko damna ka fo suprême ale de ma wele ki black association yo amoro parce que ça doit tirer le bague nga we sosoli mi atanda dola amba do ka fo sosoli ali femi daga tuwe no magistrat re yore benenda kan don antanda dola una tawuta ango na ngadana de jamana salatu kan amba do nga fo komi mesina adina nyebo saga seka jepe agila ka fo sunu ajala mo mi wa majja mo mi jamana ngon mo bado do parce que ayi jo jamana nye yoro chamana akara ministre che kema akara premier ministre ru kono akila la damido ko kenga daka wedo ko kenga daka ashe folo mo mi fanga ka sin hakela ado condition mina ka so bona amandeli kai mo ba sa ba ka fodon kono bi shiro mununa yoro mununa da mo bisra ka ta mo binani mo bisigi mo biuro la de bishu kono ni go gidi ko fleina nganya don ka fo kono jugo ba kono do de ba afrika lamalo ka siba jala anyo jasi no da tu anyo wuri dake amna wuri dake ka se fanga ni mun da fanga anyo wuri like kursi fo ka sa seruma ka se fanga duna waro ma ani mo waro pour que mi besina do ya ka do on be sere ko ko ni buru keleli on ta contrôle antna fo amba ka jamana mara ka fo jelenya ka mo contrôle mais jelenya ni ko be skake tu damila ambalona ka fo ni tu ton yema kan isa jara bashiri la fianga jamana konana ala kamali blo sraka nambura ye maison de la presse kuna fon la utola dubai franyonga dot mesina ye o franyonga intedo de kiri ministre so ka tega de mulo kani kuna fon la uganyo ka seka akla do de saria doula sango be jamana ngona na dungo juga ni yururu kelele kuna fon la ujoro ka bo akoko nana ukera franyonga inkuye akene ka kuna fon la ukanyema ba banjugu dante kumata segi kunka angalame ni kalamblo mi nambala ka sigi ni ni fe mi na chaka inkosobe ya akilla amena justice mogo surtout cassé à niveau supérieurement nous le ministère de la justice pressé à nini qui tege labo ou no fait amena angaje anga ko ke ñoo fait mais balma ke kasoge anale ministère là anye projet expliquer ñena immédiatement ako aller ben de konona sabu bara ni ba ke jamana do togola akaka ñefoli kakala akaka kalanga kala akaka famille kakala surtout kuna fondila o fanfala fait o mi kera anye initiative mi nana ye ka fo kamina dondo sigi senga na bu foma ko journée justice presse o journée justice presse obi do laydu ko laydu kami farana nyata an sigi to la maison la presse nyamugo yala ka fo kamina angele ya chugo bela wala sa ani critique la mogo ani société mogo civil mogo ani politique mogo ambulo ga do nyambulo wala sa kuna foni chari bi kuna fondi la bebia o kala ni aw ya soro nafati ala fo aw ka se ka se jamana dema kan bela tuwabukan ani kan tawla wala sa ko ka family sorala ni o kera
ministère de la justice ka baara bi faamuya ni o kɛra kunnafonidilaw fana ye fasoden ɲumanya kɛ sabu ni ministère de la justice bɛ baara min na ni baara in donna jamanaden fɛ a tɛna ni foyi ye ni lafiya tɛ. An balona k'a fɔ nin tun ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba kan ye Bajugu Dante kɛnɛ in kan kiri ministre yɛrɛ Mamadu Kasoge ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma dɔw fɔ bi fɛn yɛrɛ kun ye mun ye ani fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ hali bi jamanadenw ka faamali sɔrɔ dungo jugu ni yururu kɛlɛ la an ka jamana kɔnɔ na an ka Kasoge lamɛn. CNT ye sariya kura dɔ ta min ye an ka pôle économique et financier a kɛ jɛkulu kelen ye parce que pôle saba de tun bɛ yen kelen tun bɛ Kayi kelen tun bɛ Mopti kelen tun bɛ Bamakɔ maintenant texte kura minnu taara o hukumu na Kayi ta ni Mopti ta o bɛɛ farala Bamakɔ ta kan ka kɛ pôle kelen ye donc procureur kelen de bɛna ye o pôle kunna donc substitut ani juge d'instruction ani juge au siège olu fana tɛna baara wɛrɛ foyi kɛ fo ka yuruguyurugu kɛlɛ donc maintenant n'o kɛra o bɛna to u ka baara a bɛ se ka sabati yuruguyurugu kɛlɛli o bɛ se ka taa ɲɛ kosɛbɛ parce que fɔlɔ la procureur tun bɛ commune 3 gérer a bɛ pôle gérer substitut fana tun bɛ ten Kayi fana Kayi procureur tun bɛ Kayi tribunal gérer ka pôle gérer Mopti procureur fana tun bɛ Mopti tribunal gérer ka pôle gérer maintenant sisan commune 3 procureur bɛna k'a dan ma pôle procureur ale fana bɛna k'a dan ma ale bɛ occuper pôle dɔrɔn de la bon a yirala fana o texte kɔnɔ k'a fɔ fɔlɔ n'i ko pôle a tun bɛ dan procureur juge d'instruction ani substitut dɔrɔn de ma bon bi sariya kura min talen don o bɛna to juge minnu bɛ kiiri tigɛ donc les juges au siège olu bɛ fara pôle kan chambre d'accusation mɔgɔw bɛ fara pôle kan parquet général mɔgɔw bɛ fara pôle kan cour d'appel la minnu bɛ jugement kɛ chambre correctionnelle olu bɛ fara pôle kan cour d'assises mɔgɔw olu fana bɛ fara pôle kan n'u bɛ dossier économique ni financier au juger donc o b'a to vraiment baara bɛ se ka kɛ a ɲɛ ma bon a yirala fana k'a fɔ minnu ye faso nafolow suɲɛ donc sariya kura in bɛ justice mɔgɔw yamariya u ka se k'u ka bien saisi kabini enquête préliminaire waati la donc misali la n'a tigi ye miliyɔn 100 de ta hali ni o miliyɔn 100 in ma sɔrɔ a bolo maintenant ni fɛn dɔ sɔrɔla a ka patrimoine kɔnɔ min valeur b'o bɔ sariya bɛ yamariya di o fɛn in ka saisi hali n'a ma sɔrɔ suɲɛni in sira fɛ donc o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ baara in na o b'a to faso bɛ se ka a ka fɛnw récupérer parce que mɔgɔ caman bɛ yen fɔlɔ u bɛ faso nafolo tiɲɛ u bɛ don kaso la u bɛ segin k'a bɔ u bɛ n'u ka patrimoine sɔrɔ intact foyi ma saisi a la et puis u bɛ tila ka yanga ni o fɛnw ye mais bi in na n'i kɔni y'a ta dɔrɔn sariya b'a minɛ i la hali fɛn min tun b'i bolo ka sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ o fɛn fana bɛ se k'a minɛ donc c'est pour dire que texte kura minnu taara textew don minnu bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli la. An balona k'a fɔ ni tun ye kiriko ministre kan ye a fɔra cogo min na dungo jugu ni yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ sen na jamana in basigi lafiya kama ala ka baaraw bila sen kan jamana in kɔnɔ na tɔ tɛ jamana in na ten a kɛlen bɛ bi an bɛ jɛ ka wara fa dɔw bɛ don wolo jukɔrɔ ka ɲini k'an bɛɛ lajɛlen minɛ k'an dun n'u tɛna ɲini k'an ban n'a fɔra bi an bɛ tɛgɛrɛ f'u ye tilese kunjɛ fɛ i b'a sɔrɔ miliyariw faso in nafolo ko ka taa ye bi gɛlɛya dɔw bɛ yen ko minɛnko b'o la walima an ka jamana kɔnɔ na bi a bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'u lajɛ n'u yɛlɛ sanfɛ ka ban u ɲɛ tɛ foyi la bi ka wari bolo filala dun n'a fɔra ko fɛɛrɛ bɛ tigɛ ka fu siraw dan na o ye hakilila ɲuman ye ala k'u hakilila sabati n'an bɔra ye lafasalitɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye wari baarakɛyɔrɔ min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ wele ko bisi o baarakɛla olu ka lafasalitɔn ye sigili dɔ daminɛ kununko o sigili kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ tile fila sigi k'e k'a dɔn k'u ka ɲɛmaw n'u ka hakɛ dɔw k'u bɛ ka olu darakew la ɲɛmaw bɛ ka hakɛ dɔw darakew la a kumatigi maa min ye n'u samasegu don an ka lamɛn. Sɔgɔmada in na lajɛrɛ a kɛra ko caman de kɔfɛ hakɛ ɲiniw de don an ka direction générale bannen don k'an ka hakɛw d'a ma a mɛnna an tun ye préavis grève dɔ bila k'an bɛna baara bila kɛ o kɛra salon maintenant o kɔfɛ sigikafɔ kɛra an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye u kan di k'a fɔ k'u bɛna o sigikafɔ k'u bɛna lawaleya bon salon ni ɲinan cɛ u y'a kɛ kalo damadamani après u tilala ka sɛbɛn kura bɔ k'a fɔ ko olu tun bɛ fili la k'a fɔ ko olu tɛna o kɛ tuguni donc an y'a fɔ ye k'a fɔ n'aw ye nin kɛ aw bɛ ka sariya sɔsɔ maintenant sariya ye nin fɔ sariya ye nin fɔ an ni gafe minnu bɛ kuma kan n'o ye convention collective des banques et établissements financiers ni an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bolonɔ b'o la ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'u bɛna o lawaleya an y'a fɔ ye ko u bɛ ka mun kɛ a b'o o kumakan sɔsɔ maintenant an ye lɛtiriw ci an y'an ka bureau national écrit bureau national mɔgɔw yɛrɛ nana pour que ka sigi k'a fɔ k'an ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ma kunbɛ ka ɲɛ o kunbɛ cogo ma ɲɛ kuma caman
caman fɔr'u ma bon u lamaloyara yɛrɛ de olu y'u ka minɛnw ta u y'u kɔ don maintenant an k'o de ko ka an bila an ka hakɛyaw kɔnɔ an ka sariya de don allocation de conseil b'o la intérim ko b'o la ani évaluation b'o la donc u bannen don k'o de kɛ donc o de y'an lase sɔgɔmada in na sitting ma sitting ye bini sini de n'o bɔra préavis b'an bolo baarabila sɛbɛn dɔ b'an bolo sini ni sitting banna ni ala sɔnna an b'o bila o kan ka kɛ fin du mois la ni sitting ma ko ɲa parce que an ye effort caman kɛ an ye sigikafɔ ni fɛn dɔw kɛ kunun sigikafɔ tun kan ka ban 10 heures nɛgɛ ɲɛ 10 pour que an kana na se nin ma an y'u kɔnɔ fo 17 heures o bɛɛ la u ma sɔn an ye mun f'u ye u ma sɔn k'o kɛ donc an bɛna préavis bila sini o ye 48 heures ye n'o 48 heures banna an bɛ 72 heures fana kɛ an b'a kɛ fo ka taa an ka hakɛyaw sɔrɔ an ka hakɛya de don olu yɛrɛ bolonɔ b'a la k'a sɛbɛntiya an ko k'u dalakan de bato k'u bannen don an balodan k'a fɔ ni tun ye n'u samaseko ni tun y'ale kan ye mɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye u ka hakɛw bɛ se ka bila i ka dɔn sabati minɛ kɔnɔ cogo min na o y'a kunba di ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye maliden minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔkan na a caman bɛ kule ni gɛlɛya de ye bi na gɛlɛya min b'u ka sigidaw kɔnɔna na ani ɲɛmaaw ka wulikajɔ dɔw fɛ ka ɲɛsin u ma min ye maliden minnu bɛ Senegali olu kɛra min ye Abdraman n'i bɛna yɛlɛ k'ale ma vie gɛlɛya min b'u kan ale b'a da t'u la an k'a lamɛn. Maliyɛnw bi surtout Sénégal maliyɛnw problème bɛɛ b'anw dala yan ambassade t'an bolo yan consulté yan donc a si ɲanen tɛ yan carte d'identité consulaire papier de don nafa kisɛ kelen t'a la carte nina nafa kisɛ kelen t'o la yan aw mago bɛ fɛn kelen min na n'a y'a ɲini u fɛ bi u ka carte biométrique dilan ka d'a ma et diɲɛ bɛɛ donna carte biométrique la bi sauf le Mali sous région bɛɛ et pourtant Mali fɔlɔ de y'a daminɛ le passeport o ye 55 000 francs ye o 55 000 francs pour que i k'a sɔrɔ tu as 2 ou 3 mois an k'u k'a lajɛ fɛnɛ u bɛ se ka teliya cogoya min na mɔgɔw k'o sɔrɔ. an baladan k'a fɔ Abdraman nɔ ni bɛɛ ka ma vie ni tun y'ale kan ye maliden don min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ Senegali jamana kɔnɔ na u y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ bɛlɛlen ka se ka tigɛ ni waleya ninnu ka se k'olu bɔ an ka jamana kɔnɔ na aw yɛrɛ ka fɛn daminɛnenw ka tila k'o kɛ aw ma se k'o kɛ maaw y'o ta bala o y'a bɛɛ ye hali ni an ka politikimaaw la parti 200 ni kɔ a bɛɛ de ko ne ta ye maliko ye wa n'i y'u bɛɛ jɔ cogo ye a bɛɛ kumakan ye mun ye ko Mali ka taa ɲɛ ne de y'a fɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la dakuruɲɛ kelen de ye parti ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'u fara ɲɔgɔn kan nka i k'a dɔn tasɛnɛ ka bɔ si la an ka politique ko kɔni don o don a bɛ dingɛ kɔnɔ ka taa fɛ jamana wɛrɛw bɛna kalan k'anw fɛ ka tila ka taa anw daw la o ye dabalibanko de ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Fakola bɛ Kɔlɔnjiba marabolo kɔnɔ na olu wulilen bɛ k'u jɔ ko fo k'olu kɛ cercle de ye u ye taamaka ko kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn ba kɛ ni ka tila ka ɲɛfɔli ka kunnafonidilaw ye o kumatigɛ maa min ye Dawuda Konate don an ka lamɛn. an ye kunnafonidilaw wele ka na an ka ko kɛ an bɛ laɲini mun kɔ komi an ye bɔ ko caman kɛ parce que an ye degela ka sorti sike fila bɛɛ kɛ Fakola n'o an yɛrɛ ka mara an b'a fɛ mara min kɛ cercle ye an ye bɔ ko fila kɛ an n'an ka mara dugu 30 ni dugu 5 bɛɛ ani Kamanda 6 an ye bɔ ko belebeleba fila kɛ yen ka tila ka gafe dɔw labɛn ka taa o gafe fana bila ministériso la n'o bɛ wele ko ministère de l'administration et de la décentralisation o laɲini tɛ dɔwɛrɛ toujours an ka mara n'o Fakola ye n'o o b'a fɔ an ka to don ŋana ma ko Yorobatugu pour que Yorobatugu n'o fa bɛɛ ye Fakola ye Fakola ka se ka kɛ cercle ye an ka laɲini jo ye an ye bɔliba mun kɛ bɔli in kɛlɛ a kɛlɛ b'a fɔ marche ka ŋɛnɛyira kɛ ka bɔ an ka mairie la ka taa commandant ka yɔrɔ la mais a ma kɛ ni tiɲɛni a kɛlɛ a b'a fɔ tɔgɔw b'a fɔ min ma ko marche pacifique an ye marche pacifique fila kɛ ka taa dolansi an ka laɲini ka to o gafe k'o di commandant ma nafa bɛ an ka yɔrɔ ka kɛ cercle ye a nafa ka bon kojugu a nafa tɛ se ka ban parce que ne ye jate minɛ an bɛ kɔlɔnjɛba de fɛ Fakola yɛrɛ dugukɔnɔ ni kɔlɔnjɛba cɛ kilo 70 ani kilo 5 wa a sira taama ka gɛlɛn kojugu samiya yɛrɛ mana don mobili bɛ se ka mobili 10 mobili 15 bɛ se ka bɛɛ foncer de bɔgɔ la ka taa donc o ye Fakola o ni kɔlɔnjɛba cɛ ye bon n'i bɔra yen commune an ka marabolo tɔ bɛ Fakola kɔfɛ ka taa fɔ ko dɔ ye frontière la o bɛ kilo 40 ni kilo 50 bɔ donc ka bɔ yɔrɔ la ka na kɔlɔnjɛba yɛrɛ o bɛ kilo 100 ani kilo 30 kilo 100 ani kilo 40 yɔrɔ dɔ b'o bɔ n'a fɔra ko banabagatɔ degunnen ou bien muso kɔnɔma degunnen k'i ka ambulance wele ka bɔ kɔlɔn o aller retour o bɛ taa kilo 100 ani kilo 30 ou bien kilo 100 ani kilo 40 donc laɲini ju tɛ jɔyɔrɔ kɛnɛya ka gɛrɛ marabaga la mara fana ka gɛrɛ maradenw la an ka laɲini de mara ka gɛrɛ maradenw la kɛnɛya fana ka gɛrɛ an na lakana fana ka gɛrɛ an na 2015 attaque min kɛla Fakola rebelle fɛ il a fallu 6 heures pour que renfort ka se Fakola du kɔnɔ bon n'a sɔrɔ Fakola ye marabolo ko Fakola kɛla cercle ye donc ko lakana yɛrɛ sigilen bɛ Fakola est-ce que a tun bɛ se 6 heures kɔnɔ ma lakana ka don Fakola du kɔnɔ a tun tɛ se o ma. an baladan k'a fɔ ni tun ye Dawuda kan ye u y'a fɔ cogo min na basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ n'o ye wulikajɔ kunba ye ala ka tila ninnu ni k'u bɛɛ lajɛlen sabati n'an bɔra ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u wolowula ka b'u ka yɔrɔw la ka sɔrɔ kɛ gɛlɛya ye olu kɔni ka hakili to k'u la ka tila ka na sɛgɛsɛgɛli dɔw ta ka ɲɛsin u ma n'o ye consolidation ye
o baaraw kɛra kulu minnu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se k'o baaraw sigi sen kan o kulu ɲɛma dɔ bɛ yen ale ye Kajatu ye an ka lamɛn. Tɔgɔ Sangare Karijatu ne ye membre ye bénévolat la Unity for Mali. Bon bi an bɛ kɛnɛ kan an nana ka na dɛmɛ don an balima na somɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya la min y'a to u segira ka na Bamakɔ yan nɔ kɛlɛ ni ko caman b'a kɔnɔ quoi. Dɔw nana an y'u sigiyɔrɔ lajɛ bon an y'a ye vraiment a ma nɔgɔ k'i ka minɛnw to i ye min kɛ diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ en quelque sorte n'i y'o bɛɛ bila ka na duguba kɔnɔ a sigi ma nɔgɔ donc an ni Maliba Fondation an jɛna k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ni don kɛrɛnkɛrɛnya k'a bɛn furakɛli de ma ni mɔgɔ minnu bɛ degun na ka an ka dɛmɛ dɔɔni se olu ma bi donya kɔnɔna na dɛmɛ in tɛ ta consultation dɔrɔn kan an bɛ consultation kɛ wa an seko ye fura min ye an b'o di ni a lajɛra denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ni bana min yira la an y'a jateminɛ den wolomusow ka lajɛlikɛyɔrɔ bɛ yen farisogo sanfɛ banaw lajɛliyɔrɔ bɛ yen ani kolotugudaw kɛlɛli bana yɔrɔ bɛ yen n'olu sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a ye k'o min la fura min b'an bolo ka dɛmɛ kɛ an b'o furaw di ma aw bɔtɔ bon kiti dɔ b'an bolo min dira an ma Maliba Fondation mɔgɔw bolo min ye an ka minɛn minnu an b'u utiliser chaque jour quoi an bɛ minɛn minnu utiliser an ka sɔgɔmada fɛlaw la an y'a jateminɛ ko u ka gɛlɛ dɔw bolo k'olu sɔrɔ donc an y'a jateminɛ ka olu damadamani min bɛ tali kɛ bɔrɔsi an musolakaw ka laada ko sanuyali ani cuillère ni bɔliniw dɔw pour que u ka se ka u ka sɔgɔmadaraka kunbɛn n'o ye. An baladan ka fo kɔfɛ minnu yɛrɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ye sɛgɛsɛgɛli in sɔrɔ o dɔ b'a ka sira d'an ma an k'o lamɛn. Kɛlɛ de nana n'an ye yan kɔni ka bɔ Bankasi ka na yan mais an nana an bɛɛ sigilen bɛ refugees ka yɔrɔ la mais dɛmɛ kɔni bɛ ka na d'an ma dɔgɔtɔrɔw fana bɛ to ka na k'an furakɛ a kɔni diyara an ye parce que an nana an bɛ na an yɛrɛ lajɛ min b'an na an bɛ fura fu sɔrɔ ka taa so ni Ala sɔnna ma fana n'an taara an bɛ taa min ni dɔgɔtɔrɔw kɔni nana an bɛɛ de bɛ taa hali bi fana an denmisɛnninw bɛɛ de nana bana o bana min kɔni b'an na ne kɔni ye n ta fɔ. An baladan ka fɔ ni tun y'an balima dɔ kan ye minnu ye gɛlɛya sɔrɔ an bɛ dɛmɛ min fɔ a ye n'an dɛmɛ a ye wulikajɔ kɛ a ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin maa minnu cɔrɔ la walima minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ye wele de fasoden bɛɛ kan ka yɛrɛ ye nin minɛ kɔnɔ n'o tɛ nin kɛkɛlina si tɛ dɛmɛ ɲinina ye ninnu de bɛ dɛmɛ kɛ nka ni gɛlɛya y'u sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ cogo di jamanadenya la an bɛɛ bɛ jɛ adamadenya de la an ka jɛ ni k'u mago to ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ sumaya kunba di Ala ka kiliɲuman d'an ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Congo Brazzaville jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ale tɔgɔ yera Ameriki jamana kunnafonidiso dɔ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a nɔ yera yuruguyuruwale dɔ la ani sikanawale dɔ la ani politikima 300 bɔɲɔgɔnko u tɔgɔ yela nin wale in na n'an bɔra an bɛ taa Ethiopie jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Abiy Ahmed ale kɔni ka serment n'o ye a ka kalenkasiɲɛ o baaraw kɔni kɛra san 5 kura kɔni a bɛ n'o kɛ a yirala k'a fɔ ko sigana ni jɔrɔ kɔni bɛ ale ka nin fanga na ka ɲɛsin ka sababuya kɛ tɛgɛrɛ kɛlɛ banbali ma n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Libi jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye cakɛda kura dɔ dayɛlɛ a bɛna ɲɛsin taji ko ma a bɛ fɔ a ma ko raffinerie de pétrole a yirala k'a fɔ ko nin baara in kɔni k'a bɛna sigi u ka jamana tilebiya fan fɛ a musaka bɛ taa jɔ dollar wari miliyɔn 500 bɔɲɔgɔnko la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na olu ka jamana finitigilaka caman kɔni bɔra ka sababu kɛ girinkajɔ wale dɔ ye ka fara u ni jamana kɔnɔdenw kan a yirala k'a fɔ ko finitigilaka 5 kɔni k'olu banan'u ni na nin waleya in senfɛ an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya ani k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na basigi lafiya a se masa Ramani ye Ala k'o sabati an kɛ jamana ka taa se jamana wɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ ni bɛ gɛlɛya la bi jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya b'u ka u ka sigidaw la kan n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilina ni taasira bɛɛ lajɛlen la Ala ka basigi ka nati jamana kɔnɔ na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kununko ni bi cɛ mɔgɔw fan bɛɛ fɛ an ka nɛgɛjuru sira fɛ min ye an y'a fɔli min kɛ ko murabana bi kɔni ka fisa kosɛbɛ nka ni Ala sɔnna ma an y'a fɔ cogo min na an b'an se bɛɛ kɛ kunnafoniw bɛ se ka sara cogo min na